jamana kɔnɔna kibaruyaw nasira la sa motikaw kɔni y'a yira sa ko kurantigɛ kɛlen don k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen sigi u sen sabara kɔnɔ nin waati in na sɔrɔ tɛ se ka kɛ nin y'a kalo kelen ye kuran kɔni tigɛlen wulikajɔ kɛra sa k'a yira sa ko min ye moti yɛrɛ kɔnɔna seli ɲɛkɔrɔla in na fɛɛrɛ ka tigɛ a yirala k'a fɔ ko taji dɔ bilara ka taa motikaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna cogo min na nɔ tɛ bita kɔni k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugudenw y'a yira sa ko taji de kɔni tɛ u ka énergie ale bolo bankasikaw fɛ yen tɛmɛ kabini lahɔle la ale bɛ dilan wa halisa tɛmɛ dilanni bɛ senna fala ye tɛmɛ ye waati jan kɛ an ka jamana kɔnɔ maaw b'u mago ɲɛ n'a ye min ye baara caman ye muso bɛ tɛntɛnni kɛ ni tɛmɛ ye halisa ko a bɛ sangala han a den kelen an bɛ fama tuma mugan kun don nka sa k'a kɛra 100 ye minnu fana bɛ tɛmɛ dilan fala ye u ko waati min ka d'u la o ye furu waati ye sabula furuminan foyi tɛ sogolo ni tɛmɛ tɛ a la o la sa nin baarakɛla ninnu fana y'a yira k'a fɔ bi na tɛmɛ dilan fana gɛlɛyara fala ye tɛmɛ bɛ bɔ yiri minnu na o bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na lakanabaliya ko o bɛ o la nka u kɔni bɛ min dɔn min ye nin baara in ye olu tɛna dabila sabula u ma taa sugu la kuma o kuma a bɛ fɔ ka b'u kun bɛɛ lajɛlen mago b'u la kitakaw fɛ yen min ye bagan marala dɔw ye fala ye e ko kelen ma kɛ maa fila sababu ye wa k'a sababuya kɛ mun ye kunnasini ko sɔgɔmada joona fɛ kamalen dɔ badenkokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna Sebekɔrɔ komini kɔnɔna na ale n'a ka bagankɛɲɔgɔn denmisɛnnin dɔ min si bɛ san 16 la ale do k'o ma k'o ka wuli siɲɛ 1 o ka wuli siɲɛ 2 u ka baganw dɛndɛ ka taa n'u ye min ye funankɛni ye a na kɛ suna taara n'a ye kamalen de filɛ nin sa ka mugu kɛ o la kiriw k'o bɔ k'o bin o kɔfɛ a yɛrɛ ye duuru don fiɲɛ na ka dugu bila pewu kamalenni u y'ale ta k'u b'ale suturali kɛ min kɛ waati min na u b'ale ka suturali ko la a nana fɔ suturamaw ɲɛna ko kamalen bɛ dugu kɔnɔ a b'a fɔ ko maafala bɛna segin ka na a nɔkɔrɔ la waati bɛɛ de waati min na ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kɔni taacogo t'a la a yɛrɛ ye kunkan kelen k'a yɛrɛ la tuguni su kɛra 2 ye nin waleya cɛjugu in ko kun jumɛn nana ni nin ye maaw y'a ɲininka yira sa k'u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la hali bi ko kamalen kununi dɔrɔn tɛ se ka k'a ko kun ye kitakaw olu fɛ yen Kulukoro dɔgɔtɔrɔso 41 ani furakɛlikɛyɔrɔ 3 olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnena Kulukorokaw fɛ olu ye jɔnjɔn sɔrɔ nin kalo in tile 22 baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kimɛli senfɛ kimɛli b'a yira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ka baara kɛcogo Kulukoro kɔnɔna na u sera ka baara kɛ ka ɲɛ waleya in a bɛ bɔ min ye kɛnɛya bolofara bɛ Kulukorokaw fɛ yen ale ni jɛkulu minnu sigilen don sa ni kɛnɛya yiriwali baaraw la olu kɔni ye nin baara in sigi sen kan ka ɲɔgɔndan in kɛ yaasa dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛmaw olu bɛ se ka sugandi cogo min na Kulukoro marabolo kɔnɔna na Korokaw fɛ yen bagan dumuni k'a sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na min ye mɛ kalo ye kilo 50 n'o o ye aliment bétail ye fala ye 2,400 k'a tun bɛ sɔrɔ o la nka bi na a kɛra 2,700 ye min ye a 100 kilo ye n'o ye bu nafama ye o tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 2,500 o yɛrɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fana 2,700 la o yɛrɛ fana k'a sɔrɔ man di dɛ f'i ka wuli ka joona ka cɛsiri kɛ yaasa i ka se k'a sɔrɔ nin sɔngɔ gɛlɛya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ taji ko taji ko feerelikɛlaw ko k'o de y'a sɔngɔ gɛlɛya tumutukaw fɛ bagan feere a sugu sigira i n'a fɔ a sigira Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na min ye bagan tulɔlenbaw ye sa ka taa se bagan fitininw ma fala ye 15 ka taa bila 35 la i n'a fɔ ɲɛmaw y'a fɔ cogo min Mali fan 14 fɛ yɔrɔ 23 min sigilen don tumutu bɛ a la feere in kɔni daminɛna tumutu fala ye nka anw ka sagaw b'an bolo so dɛ an bagan marala ka ca o nin kɔni kɛ kun ye fonctionnaire minnu bɛ tumutu ye ani aw minnu bɛ taa mission na n'o tɛ anw siriye y'a misiri kɔni anw ka on zone nous à la maison dɔbɔtukaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na Amadu Tumani Ture tɔgɔla fondation